FTV jabaran lajɛbɔ aw ni se aw dan se don kibaru kɛnɛ kan bishuna mina kunnafoni minnu ɲɛfɔ aw kuma dɔw filɛ nin ye ka jira k'a fɔ ko Segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaaba Nuhu Jara ale ye dantigɛli dɔw kɛ a ka san nata musakaw kan ka kɛ tɛmɛsira minnu na ka kumabaw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sigidalamaw ye min bɛ wele ko débat public sur le budget primitif o baaraw kɔni sera ka sabati min bɔra ko la an bɛ kuma kan ni kunnafoni daminɛ la jateminɛw jira k'a fɔ maa minnu sigilen don sirabadaw la nin waati ninnu na minnu ka jagokɛyɔrɔ yɛrɛ fana bɛnnen don sirabada ma u bɛ farati bala nin waati ninnu na bawo u bɛ se ka kasara sɔrɔ a ko la kuma bɛɛ an bɛ kuma fana kan ni kunnafoniw kɔnɔ. FTV jabaran lajɛbaw k'aw fo ko kura ko aw dan se don kibaru kɛnɛ kan i ko an y'a fɔ ten kunnafoni kumaba waati la cogo min na Segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaaba n'o ye Nuhu Jara ye ale ye sigidalamaw wele ni ka ɲɛfɔliw kɛ u ye a ka san nata musaka minnu bɛna kɛ mairie fɛ n'o ye budget primitif ye k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sigidalamaw ye nafolo bɔ yɔrɔ minnu na ani u kan ka musaka minnu kɛ ka wari don fɛn minnu na k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ wa min bɛ tali kɛ Nuhu Jara a ye nin kɛ sigidalama 400 jate olu minnu kun nana ko kɛnɛ kan maa ɲɛmaw b'a la ni fo ka taa se tɔn ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen kun b'a ko hukumu kɔnɔna na Nuhu Jara ale ye min fɔ musaka ko in kan an ka ɲɛmada olu dɔw fɛ. A fɔ an ka jamana sariya y'a fɔ cogo min an bɛ yɛrɛmarakafo de kɔnɔna na an ka jamana sariya sun b'a ko yɛrɛmarakafo kɛli ye wajibi ye ka d'a kan n'i ko k'i ka yiriwali kɛ alors kungo bɛ dugumana de la donc ka fanga ta fɔ a sanfɛla la ko fɛn do fɛn min ni a tɛ se ka yiriwa tɛ se ka coko o sanfɛ o de y'a to a fɔra min ma ko décentralisation nana donc n'o nana a kɔrɔ ye an yɛrɛw de bɛ an danamaw sigi yɛrɛmarakafo kunna donc n'an y'o sigi yɛrɛmarakafo kunna sɔrɔ ni musaka bɛ bɔ yɔrɔ min na a fanba ye anw yɛrɛw de parce que bamananw ko k'i dɛmɛ n ka wara la a b'a sɔrɔ a k'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo donc o kɛnɛ n'an b'olu kɛ sariya ko min ye jɛmɛ sɔrɔ ni musaka san o san b'a boloda ɔ san wɛrɛ ta bolodali an kun b'o de kɛnɛ kan an y'o boloda ko yani an bɛ taa a jira conseil la k'a fɔ k'olu ka sɔn a ma ko an kɛlen ko ka laɲini kɛ dugutigiw n'u ka conseil fɛ kiw na ka sɔrɔ k'o kamari ka sɔrɔ ka gafe in dilan ko an ka don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi walasa an ni dugudenw bɛna se ka na masala an kɛlen bɛ ka boloda kɛ cogo min na san kura nata kɔnɔ n'o ye 2020 an y'o de kɛ ka se ka masala kan an masalala kan an y'a jira u la k'a fɔ ayiwa yiriwali gafe min n'o ye an ka PDC ye n'an ko an ka dɔ k'a la ɲinɛ min ye san wɛrɛ ye an kan ka sɔrɔ ni musaka min kamara ɲɔgɔn kan sɔrɔ min kamara ɲɔgɔn kan n'an b'o musaka o bɛ bɛn miliyari 4 a miliyɔn 446 ani 1,660,000 jate donc o dun sɔrɔ a ti ɲɛ fo bɛɛ k'i ta kɛta kɛ kɛrɛnkɛrɛnma maradenw ka se k'u ka l'impôt n'u ka taxes sara a bɛ don da min fɛ an taara o bɛɛ de fɛsɛfɛsɛ an bɛnna fɛn fɛn kan n'a kan ka don dafa an taara o de fɛsɛfɛsɛ k'o fɔ u ɲɛna donc ka se ka masala walasa u k'a dɔn ko min bolo dalen don. An bɛ waati min ko sisan kabi démocratie nana ka jamana kɔnɔ o politique tɔn kɔni ciyalen don kosɛbɛ dɔ b'a la ka fara kan kuma bɛɛ kuma o kuma i bɛna ye k'a fɔ ko politique tɔn kura dɔ sigira sen kan an waati min ko sisan tɔn bɛ ɲini ka caya ni 200 ye Mali kɔnɔna na yan nɔ ka sɔrɔ sigidalama n'o ye jamanadenw ye o tɛ tɛmɛ maa 18 jate kan o maa caman kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko politique tɔn cayali k'o ye gɛlɛya dɔ yɛrɛ fana ka jamana kɔnɔ dɔwɛrɛw fana y'a jira k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye ni k'a to tɔnɲɛma ninnu ka se ka lakodɔn jamanadenw fɛ walasa ka se ka ɲɛfɔli dɔw kɛ Christine Abibatu Dara ale ni Aminata Daɲɔn fo ka taa se Bakari Kone ma olu minnu salo dɔ kɛ Bamako kɔnɔna na ka maaw hakilila ta. N'i ye jateminɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ don o don politiki tɔn dɔ bɛ sigi sen kan ni mun nisɔndiyara walima ni min nisɔngoyala o bɛ dɔ kere a yɛrɛ ye o de la jamana kɔnɔden caman y'a jira k'a fɔ ko politiki tɔn caya de bɛ ka na ni tiɲɛni ni fɔɲɔgɔn kɔ caman ye an ka jamana kɔnɔ. Ne kɔni ka hakili la parti politique cayali tɛ anw arranger parce que parti politique ka ca a politicien hakiliw malien t'a faamu politique yɛrɛ min ye n'a cayara donc o tɛ anw arranger o de nana ni kɛlɛ caman ye an fɛ ne kɔni bolo parti politique 2 kana tɛmɛ 3 kan lafiyaba de b'o la donc mais n'a cayara dɔrɔn an bɛ kungo caman kɔnɔ a bɛɛ parti politique kungo de. Bon comme parti politique filɛ nin ye ne bolo a ka fisa a ka kɛ parti 2 de parce que o kɔrɔ ye bɛn bɛ se ka na bon n'i y'a jateminɛ ni
parti politique cayara anw fɛ a tɛna dɔn parce que kɛlɛ de b'a la ka sababu kɛ kalanbaliw ye a kana n tɔɔrɔ dɔ bɛ yen a ma fɛn dɔ faamuya dɔ bɛ yen a bɛ kɛlɛ kɛ ni juguya de ye dɔ bɛ yen a bɛ kɛlɛ kɛ ni fɛn wɛrɛ de ye mais n'an bɛ baara kɛ faso ka ko la donc o ka kɛ fila ye gauche ni droite donc kɛlɛ tɛ o woyo tɛ n bɛ nin fɛ e bɛ nin fɛ an bɛ sigi ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya hakilina kelen na jamana bɛ se ka taga ɲɛ. Parti politique filɛ nin jamana kɔnɔ tiɲɛ a man ɲi a bɛna nin jamana cilen de n'i y'a mɛn ko parti politique a bɛɛ ka wuli ne ka n ta fɔ kɛrɛfɛ n k'a kɛ tan a bɛ jamana ci de a bɛna ɲɛ dɔn de n y'a mɛn an ko Congo Brazza n'an ko Angola ninnu ni parti politique camanba in tɛ a cayalenba ye fila de a tɛ tɛmɛ o kan. Bɛɛ bɛ kuma ni kɔnɔta de bɛɛ bɛ kuma ni ka réalité de ni y'an ka jamana in yɛrɛ ye bi tan je peux dire que parti politique cayalen de parce que i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen u b'a fɔ parti politique i b'a sɔrɔ hali mɔgɔ duuru u bɛ se ka mɔgɔ duuru ɲuman labɔ jamana kɔnɔ donc olu b'u ka intérêt personnel de kun e yɛrɛ kan ka jamana lajɛ sisan a bɛ a bɛ position min na e kan ka jamana il y a rien du tout il y a rien parce que a bɛɛ y'an ka parti politique mɔgɔw ka baara de ye n m'a fɔ a bɛɛ dɛ mais a caya kun kɔni nafa tan de don foyi t'a la nafa foyi t'a ni perte tɛ. Ne yɛrɛ kɔni bolo n'i ko ne ka kuma parti ko kan ka parti bɛɛ datugu parti naani bɛɛ ka da o naani na ka baara kɔ donc o naani min filɛ nin ye n'u baara kɛra olu kan lala kelen min bɛ tan o kelen bɛ kɛ baarakɛla parce que o la naani nin na i mana lajɛ i bɛna sɔrɔ a kɛra cogo cogo aw minnu bɛ naaniw yɛrɛ la aw b'a dɔn k'a fɔ ko karisa ye mɔgɔ ɲuman ka tɛmɛ karisa kan mais ni parti taara kɛ 30 40 jamana kelen kɔnɔna la o tuma na a bɛ kɛ cogo jumɛn na. An ka faamuyali tɛ kelen parce que dans la démocratie ça c'est le multipartisme. Bon mais au Mali an y'a faamu ko démocratie an y'o kɛ dɔɔni dun karasi de ye quoi ka dɔɔni dun karasi donc o de ye parti caya parce que bɛɛ ko n ka parti dɔ créer n ka dɔɔni dun sinon normalement les pays développés plus que le Mali qui ont connu le développement la démocratie avant nous i b'a sɔrɔ parti cayalenba 3 4 mais n'i y'a ye Mali parti politique i b'a sɔrɔ a ka ca ni 300 400 fo joli ça ce n'est plus la démocratie la dɔɔni dunkarasi vous m'excusez du terme ni bamanankan ni don a la quoi ka dɔɔni dun quoi donc a bɛ komi c'est l'intérêt personnel et non l'intérêt du pays sinon fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ ko je fais la démocratie je fais le parti ni jamana kanu b'i la a ma se nin bɛɛ la i b'a sɔrɔ parti caman bɛ yen ni parti bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ 100 bɛɛ bɛ yen a bɛɛ taabolo ye kelen mais pour que olu tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kelen dɔrɔn. A yɛrɛla tuguni k'a fɔ ko politiki tɔn cayali kɛlen don hali kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin an ka ekɔlidenw ma. Musa Jaabi n'ale ye ekɔliden ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye o kan. N'i y'a mɛn gɛlɛya bɛ na bɛnbaliya de bɛ na parti politiki caya bɛnbaliya de don sinon ni bɛɛ bɛnnen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma o parti politiki minnu bɛ ka kɛ différemment olu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ parti politiki kelen ou soit parti politiki damadɔni jamana kɔnɔna la o la u bɛ se ka jamanadenw kungo ɲɛnabɔ o bɛ bɛn sabati mais en tant que o bɛɛ b'u dama la bɛɛ b'i ka intérêt de défend bɛɛ b'a ka yeta de ye u tɛ se ka bɛn cogoya si la wa en tant que olu ma bɛn tɛna jamana kɔnɔ parce que jamanadenw tilalen don o parti politikiw de ni ɲɔgɔn cɛ a kɔlɔlɔ bɛ se an bɛɛ ma a kɔlɔlɔ yɛrɛ b'an kan fɛnɛ parce que fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛ parti politiki la u dɔnnen yɛrɛ don olu si u ka mago yɛrɛ tɛ maliyɛndenw na fɔlɔ quoi parce que a fɛn fɛn filɛ nin u si denw tɛ jamana kɔnɔ kalan na a bɛɛ den bɛ kɔfɛ an minnu bɛ yan u ka mago foyi t'an na o ye diyagoya de donc a kɔlɔlɔ yɛrɛ an b'a kɔnɔ ka ban mais an kɔni bɛ k'a kɛ fɛnɛ. N'a ma ɲɛ ko politiki tɔn caya tɛ ɲɛli kɛ fo tiɲɛni tɔnɲɛmɔgɔw kan ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka mɔgɔ kelen suganti k'u ka danaya da u kan. Jateminɛw jira k'a fɔ ko cɛw ni musow cɛ gɛlɛya barika ka bon sisan kosɛbɛ fariɲawalew ni gɛlɛya caman ta ka lase ɲɔgɔn ma cɛ b'a lase muso ma muso b'a lase cɛ ma o fɔ dɔw yɛrɛ ni bɛ to a ko siratigɛ la gɛlɛya ninnu yɛrɛ fana bɛ lase denmisɛnninw ma a bɛ se ka lase sigida yɛrɛ ma o ka kɛ ni sariya tigilamɔgɔw ka ɲɛfɔliw ye a jira sa k'a fɔ ko nin ko ninnu kɔni bɛ kɛ ka sababu kɛ kunnafoni dɔw dibɛla de ye maaw ma Burema Keyita ale ye sariya dɔnbaa dɔ ye ale ye min fɔ Fatumata Kuja Kulibali ni Umar Traoré an ka olu lamɛn. N'i y'a jateminɛ sisan k'a daminɛ ni san dama na
fɛn kura nalen don an fɛ cɛ b'a muso faga muso b'a cɛ faga u bɛ nin juguya wale dɔ ta k'a se denmisɛnnin ma ni ne kelen don k'an dɛsɛ ka sunɔgɔ bi parce que i t'a dɔn bi ye nin ka turu ye sini ye e ta ye wa sinikɛnɛ ye e ta ye i t'o dɔn sini bɛ wuli k'i kɔrɔmuso kun cira a cɛ fɛ i b'a wuli k'i dɔgɔnin fagara a muso fɛ donc n'an ma wuli ka nin kɛlɛ n t'a dɔn an bɛ wuli ka fɛn min kɛlɛ tuguni bɛɛ de wulilen ka don a sen kan balawu ni jahadi min bɛ denbaya kɔnɔna la furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ bon a kun ye ɲɔgɔn faamuyabaliya de y'a kun yɛrɛ jɔn ani sigikafɔ tɛ an ka furuw la tuguni n'i ye anw denmisɛnninlamɔgɔw jateminɛ ani an musow tɛ kuma an bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la an bɛ don ka bɔ baarakɛyɔrɔ la kuma foyi tɛ nin banna nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen mais ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɔgɔn bilasira o t'a la an bɛ ɲɔgɔn bisigiya kojugu mɔgɔw bɛ kuma ɲɔgɔn ye sisan an y'i muso yen fɛ dɛ a tun bɛ taxi dɔ kɔnɔ an y'i muso ye a bɛ to ka taa nin so in kɔnɔ yen fɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bisigiya n'o de ye o fana fɔ est-ce que a tɛ kamalen tigɛ de la ani dɔ tun bɛ kuma la est-ce que ani cɛ dɔ tun tɛ fɛn na fana i bɛ wuli ka taa bin muso kan k'a masiba nin ko in de b'an dala bi i n'a fɔ cɛw fana cɛ dɔw kumacogo bɛ se ka kɛ ni m'i faga donc musow b'a ye i n'a fɔ u fana jatigɛlen don u ka so kɔnɔ en ce moment dɔw jatigɛ bɛ se k'u bila ko la u yɛrɛ ma sigi ni ko min ye donc nin ko in a bɔ fan ka ca mais ni sigi ka fɔ tɛ an tɛ se ka ɲɛ foyi sɔrɔ la bon kunbɛcogo min b'a la n y'a f'i ye cogo min na an ye plateforme sigi min ye jɛkulu ye plus jamais ça non aux violences conjugales an y'a sigi mun kama parce que an bɛɛ de nin tɔɔrɔ la ne y'a kuma fɔ siɲɛ kelen i b'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ kun sigilen bɛ ka nin kɔnɔ donc don o don mɔgɔ min bɛ don tɔn in na a ka ca mɔgɔ 100 ye don o don sufɛ n'an jiginna ka bɔ baaraw la an bɛ kuma ɲɔgɔn kan problème minnu bɛ so kɔnɔ cɛ ka problème ye nin muso ka problème ye cɛ ka kan ka nin kɛ muso man ka nin kɛ loi ye nin prévoit an ka tradition ye nin prévoit an bɛ kuma o de kan ala ye diɲɛ don o don da bɛɛ k'i ta cogo dɔn bɛɛ k'i nabolo dɔn an k'a dɔn fɔ cɛ ni muso n'aw farala ɲɔgɔn kan fana aw da y'a dabɔ dilan de kama a tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn jugu ye so kɔnɔ cogo si fɔ aw ka kuma ɲɔgɔn fɛ de tant que kuma ɲɔgɔnya bɛ yen a tɛ se ɲɔgɔn faga ma tant que n'i y'a mɛn cɛ o cɛ y'a muso faga ou bien muso y'a cɛ faga communication kun t'o ni ɲɔgɔn cɛ min ye kuma ɲɔgɔn hakili jagabɔ ye o ni ɲɔgɔn cɛ tant que o b'u ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ se o yɔrɔ ninnu ma donc ni an ye plateforme sigi fana jɛkulu in sigi mɔgɔw ka se ka kuma i bɛ sɔn dɔ ye dɔ bɛ sɔn dɔ débat i yɛrɛ b'a dɔn nin ye n sɔn ye donc i bɛ dɔ bɔ a la donc n'an kumana ɲɔgɔn fɛ tan ani jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen u ka sigi u kana sigi dɔrɔn k'a fɔ victime c'est-à-dire mɔgɔw lajabalenw kɔ k'a fɔ an bɛna dɛmɛ s'u ma an y'o de o de ye problème ye association fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ min bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ sigilen don ko ni mɔgɔ lajabala an b'a tigi défend an bɛ avocat ta ka d'a ma mais sabaga dun yɔrɔ ale bɔnɛna donc o de y'a to anw ye hakili kura ta anw ta tɛ k'a fɔ an bɛna sabagaw ou bien fɛnw kɔfɛla défend non on va faire la prévention anw bɛ taa de yanni balawu ka kɛ depuis problème b'i ni cɛ da la i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye problème b'i ni muso da la yan'a ka kɛ tiɲɛni ye i bɛ kuma an fɛ an bɛ kuma i fɛ an bɛ kuma i muso fɛ pour que ka se ka yɔrɔ la sigi aw bɛ se ka kuma yɔrɔ min na hakili lafalen ni hakili lafalen kɛra yafa bɛ kɛ ɲɔgɔn ma i ko n y'a fɔ cogo min na kunnafoni kumabɔ waati la ka jira sa k'a fɔ ko nin waati kɔnɔna i b'a ye k'a fɔ maa caman sigilen don sirabadaw la minnu sigilen don sirabadaw la dɔw ka sow don wa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu ka feerekɛyɔrɔ n'u ka baarakɛyɔrɔ don wa kunnafoni kɔni y'a jira sa k'a fɔ gɛlɛya caman kɔni bɛ se ka lase nin ma kɔfɛ ninnu baw u bɛ faratiw la bolimafɛnw bɛ se ka ɲangata lase u ma kuma bɛɛ walasa ka se ka ɲɛfɔli dɔw sɔrɔ a ko siratigɛ la Fatumata Kuja Kulubali ale ni Umara Tarawele u ye minnu salo dɔ kɛ Bamako kɔnɔna na walasa ka maaw hakililaw ta an k'u ka ɲɛfɔliw lamɛn. Gitɔrɔnda fana labɔlen don parce que poussière b'an kan wa an sɛgɛnnen don fana yɔrɔ t'an bolo an m'an débrouiller de mobili ko ta fan fɛ walasa an bɛ se k'an dahirimɛ sɔrɔ mobili kɔni t'an tɔɔrɔ mobili bɛ tɛmɛni min kɛ gitɔrɔn kan poussière de b'an tɔɔrɔ n'o tɛ mobili t'an tɔɔrɔ parce que an fana n'olu de dahirimɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. poussière kɔni b'an sɛgɛn yɛrɛ de walayi gitɔrɔndala feerela poussière b'an sɛgɛn donc an taara an bɛna solution min yɛrɛ k'u la gitɔrɔnw yɔrɔw kari-karilen don u ka jate t'a kan fosi hali n'u ye sira dilan na i bɛ content a bɛ kɛ hakili la yɔrɔ minnu tiɲɛnen don ka gɛlɛya k'u bɛ se olu ma u tɛ se olu ma donc an bɛ sɛgɛn trop samiyɛ bɛ se ji bɛ sigi dingɛw kɔnɔ an bɛ feerekɛla mobili bɛ don a kɔnɔ u b'a seri k'a kan kan donc a ma nɔgɔn dɔɔnin quoi degun b'an kan yɛrɛ yɛrɛ de vraiment. Ouais, gɛlɛya min bɛ gidɔrɔnlasigi la fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ kɔni ye poussière ye dɔrɔn o sa ni mura kɔni tɛ ban i ye mura furasan na kɔni mura furasan filanan bon mobili yɛrɛ duguba sira ko problème de don quoi gidɔrɔnlasigi kɔni a problème ka ca e minnu bɛ du kɔnɔ ou bien min bɛ magasin kɔnɔ gidɔrɔnda la lafiya foyi t'a ye et puis
sangana wato wakil bo singan dɔrɔn wasa wakil wulen dɔrɔn quoi chaque fois mulu ya bistira bla ou bien bul tugo do mi vraiment ça n'a pas quoi donc il discours on la felente bon ne mo mi permis ça mata kalanke est-ce que bi la fait sora ko aba bul tugo ma sa manière min ka dayti donc code la route ta do ni be fu ni be ga fo mo ko do ka do alma do mi la fait tugo na kam ko la kana tugo na ko suna ngon torle no gidron la sigi ko na ko kana kibaru stratégie la batu Christine Dara ale kuma ba no faranyo kan ko la même Neuf TV jawarani filɛbagaw an bɛ foli lase aw ma bi kɔkan kibaru kɛnɛ kɔnɔ an b'a daminɛ ni Senegal jamana ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko Kalifa Sall n'ale tun ye Senegal yɛrɛmarakafo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye a yirala k'a fɔ ko tɛnɛ don k'a kumana dɔgɔkun 3 kɔ a bilalen kɔ a yirala k'a fɔ ko Kalifa Sall k'ale tun ye san 2 ni tila kaso kɛ a bilala sɛtamu kalo tɛmɛnen o tile 19 san 2019 hakilina jiginna Kalifa Sall ale minɛna salo san 2018 o kɔ san 5 kaso bina a kan sabula k'a ye euro miliyɔn 3 bɔɲɔngo de yurugu wa an bɛ aw ladɔnniya ko de y'a to a ma se k'a kan bɔ jamana ɲɛma kalata nɔfɛ n'o senfɛ Macky Sall ye danni kɛ a yirala k'a fɔ ko Kalifa Sall bɔlen ka kuma jama fɛ k'o jara maa caman ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Kalifa Sall n'ale tun ye Dakar yɛrɛmarakafo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye ale ka laseli senfɛ tɛnɛn don a y'a yira k'a fɔ k'a bɛna seko n'a damariya bɛɛ kɛ saniyali nasira la kalan baara ani nasira caman na a y'a yira k'a fɔ k'a na segi k'a ka baara kɛ politiki nasira la kokuratu o kɔ an m'a kunda Uganda jamana la ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko kalanden 20 de minɛna polisiw fɛ kunungo tarata don taama dɔ senfɛ a yirala k'a fɔ k'u ka taama tun ye k'u ma jɛ ni farankan ye sabula ko dɔ farala u ka kalansɔngɔ kan a yirala k'a fɔ ko nin taama min tun bolodalen don k'a tun kun kan ka cɛ jamana ɲɛma dagayɔrɔ la nga k'u kun bɛnna polisiw fɛ o de y'a to kalanden 20 bɔɲɔngo o minɛna u fɛ kalandenw ka ciden ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ k'olu ye fantan ye wa ko ni kalanso ye olu de ta ye ko sabula ko Uganda ɲɛmɔgɔ denw bɛɛ bɛ ka kalan kɛ jamana wɛrɛw la a y'a ka kuma kuncɛ ni welewele dali ye ka ɲɛsin jamana ɲɛma ma yaasa ko dɔ ka bɔ u ka kalansɔngɔ la a kuncɛ ni ɲɔgɔn ye ban ye Russie ale ni farafina jamana ɲɔgɔn cɛ farafina jamana ɲɛma 47 de makɔnɔnen don ni lajɛba fɔlɔ la Russie ale ni farafina tɔgɔ la ni lajɛba fɔlɔ ale bɛ daminɛ bi octobre kalo tile 23 a kun bɛna cɛ sini octobre kalo tile 24 a yirala k'a fɔ ko nin lajɛba a dabɔ kun ye ka lakana ni sɔrɔ nasira sinsin Moscou ale ni farafina jamana caman cɛ a yirala k'a fɔ ko jamana 50 ale ni 4 de bɛ k'i sen don ni lajɛba in na o y'a yira k'a fɔ ko ni lajɛba in tako fɔlɔ ko ɲina tɛna kɛ a laban ye sabula k'a bɛna ɲɛnɛmaya san 3 o san 3 a yirala k'a fɔ ko ni lajɛ in na kɛ sababu ye ka farafina jamanaw ale ni Russie jamana ka jɛɲɔgɔnya sinsin k'a kuncɛ Russie jamana ɲɛma y'a yira k'a fɔ ko farafina ka di ale ye kosɛbɛ limana ne ɲɛfɔli bi aw ka bi dunkawro kuncɛ minnu labɛnna ka las'aw ma Neuf TV kunnafonidilaw ale ni teleso ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka bolo ɲɛma sababu la an dɔw dɔn kɛ sa ko la k'a su yɛrɛ caya